quartier sugunta ma ye yoro sini yante mais we fama ya we setiya ira una o te ka sugu dama amita nan sa fo kati kasegi dongo do président de la transition Assimi Goïta asigiyɔrɔ bɛ yen et le ministre de la défense aussi Sadio Kamara asigilen bɛ Kati Sanafara ninnu bɛɛ bɛ Kati ni injustice bɛ ka kɛ anw na bi. Kati jeunesse tɛna papier di autorité ma tuguni Kati kɔnɔ yan nɔ Kati dugukolo ko kɛlɛ la parce que papier kan ka di yɔrɔ min na an y'a di instance bɛɛ ma. mais an ka autorité minnu bɛ yen n'o y'an ka mairie lakaw ye n'o y'an ka préfet lakaw ye n'o y'an ka domaine lakaw ye c'est que u y'an ka espace public ninnu tila bɛɛ u y'a bɛɛ vilipender à l'insu de la population. Ne Fatoumata Traoré, Madame Touré. Kabo Sanafara la. Kati Sanafara la. Ambe yanga sugo kene deka. Aywa, am se ka do afara nyonga bi kun mena wa. An fara nyonga sugu ko ni la. Sugu tambolo. Dotoroso tambolo. Ambe nyani sugu bede am ta sanke fo Kati di. Dongo do keme sisa akela keme yere di bidu takani segi keme. Ni yobo na songona jolbeto. Dongo ko ni amba nyini Kati fama ofe ko hinana yere di ko ke ala ni ala kila kamo ka sugu dama pour que anga se ka sigi ka anga fereke anga se ka anga naw sala an demba ya tigu de setan dabal tan ango ala ngo akira olu boko ko setiya irana setun tan yede o ka sabari o ka anga sugu dama anga fereke quartier sugunta ma ye yoro sini yante mais we fama ya we setiya irauna o te ka sugu dama amita nan sa fo Kati kasegi dongo do dotoroso tambolo ni demba na problème ne do donc o ka hinana kuma mbene fe ka fo de ni Sanafara muso bɛɛ tɔgɔ la jeunesse b'a fo ka barikada an bɛ ko la bi aw de y'an dɛmɛ fo k'an se yan sinon saba ni ce a yɛrɛ ye ala k'a sara. Ne tɔgɔ Félix Dako ne ye Kati Sanafara jeunesse président bi an bɛ yɔrɔ min na ɲɛ an ka espace marché TF 619 ni bi a bɛ ɲini ka na san damadɔni bɔ an ka ɲɛ espace a namaralen don commune 3 mɔgɔw fɛ. Ningo commune 3 mɔgɔw a jeunesse ko tɛ commune 3 bɛɛ ko tɛ bi maire min bɛ commune 3 la o ko tɛ maire kɔrɔm tun bɛ commune 3 la n'a bɛ wele ko Kader Siribe a kɛlen ka notification baden dilan ni jeune dɔ bɛ zera kɔrɔ n'a tɔgɔ Dramane Ɲare a bɛ papier ninnu d'o ma a bɛ yala n'a ye espace fɛn fɛn ye a bɛ papier b'o la n'an b'o wele ko notification et a notification ninnu fɛnɛ 2008 2009 olu de bɛ notification ninnu bɛɛ kan bi yɔrɔ in dira Kati ma depuis en 1992 a kɛra Alpha Umar ka tile la et puis c'est par décret présidentiel o ni notification kuma tɛ yen an ye kɛlɛ daminɛ bi ko tɛ an ye tribunal la taga baden kɛ an yɛrɛ ko trop c'est trop on en a marre an wulila anw yɛrɛ ye ni minnu ko bɛ joli kɛ sugu kɔnɔ an b'o empêcher à notre grande surprise an nana mun ye an nana ye k'a fɔ Mali juge dɔw bɛ yen ne bientôt an bɛna acte minnu poser an bɛ n'u tɔgɔw fɔ k'u jɔyɔrɔ fɔ k'u ka postes fɔ k'u sɔrɔ yɔrɔ fɔ k'u bɔ yɔrɔ fɔ n'o fana bɔra yen Mali colonel dɔw b'a la et aussi des colonels magistrats de la gendarmerie nationale du Mali ne olu fana sen b'a la an bɛ n'u tɔgɔw fɔ k'u jamu fɔ k'u bɔ yɔrɔw fɔ k'u ka baaradaw fɔ k'u sɔrɔ yɔrɔw fɔ walasa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ injustice min bɛ anw kan Mali kɔnɔ bi précisément Kati dun ye dugu ye surtout Sanafara ne le président de la transition Assimi Goïta a sigiyɔrɔ bɛ yen et le ministre de la défense aussi Sadio Kamara a sigilen bɛ Kati Sanafara ninnu bɛɛ bɛ Kati ni injustice bɛ ka kɛ anw na bi n'i y'o fana ta ka bɔ yen au niveau de la mairie de Kati démarche tɛ kelen fila tɛ saba tɛ naani tɛ an ma démarche min kɛ walasa solution ka sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ la mairie a démissionné totalement de tout ce que u kan ka mun kɛ pour la population olu yɛrɛ nakun kɔni an y'a ye k'a fɔ ce n'est plus pour la cause de la population de Kati mais c'est pour leurs propres moyens pour leur propre cause pour leur propre poche c'est pour cela que encore la mairie bientôt an bɛna ko dɔ fana engagé contre eux n'o taara ka bɔ yen an bɛ ci bila jɔn ma o ye Kati préfet le préfet de Kati en sera préfecture là à travers l'urbanisme a une plainte là dun an ye kumakanw nas'u ma walasa u ka urbanisme bila ka na yɔrɔ mɔgɔw saisir mais à chaque fois que ni urbanisme mɔgɔw nana u bɛ na cogo min na u bɛ segin ten u bɛ na cogo min na u bɛ segin ten préfet u ye papier dilan ka papier bila ka taa tribunal la alors que Mali sariya sɛbɛnw y'a yira k'a fɔ yamaruya bɛ préfet bolo ka papier bɔ papier min bɛ démolition di walasa nin ko ninnu ka se ka bɔ yen
ne tiɲɛ bɛ an bolo alors que tiɲɛ dun bɛ an bolo donc an ka welewele kan tɛ dɔwɛrɛ ye mardi an bɛ na bɔ dɛ mardi n'an bɔra an bɛ taa mairie la u kan ka baara min kɛ an b'o sira don u kɔrɔ n'u u m'o sira ta an bɛ délégation spéciale kuma t'a kɔ délégation spéciale de bɛ ɲini ka na bila Kati mairie la parce que u nakun ye mun ye u y'a yira anw na k'a fɔ ils sont incompétents u y'a yira anw na k'a fɔ u nakun tɛ Kati population ye u nakun tɛ an Sɛnɛfara population ye olu nakun u poche u n'u yɛrɛbakun u kɔnɔ ka yala mobilibaw kɔnɔ ka sobaw jɔ sur ce seule la lutte libère an bɛ musow fɛnɛ fo papier sɛbɛn a bɛɛ b'an bolo on a l'ensemble des preuves pour montrer à qui de droit que an bɛ an jo kan an ye démarche fɛn fɛn kɛ un à un an bɛ na document bɛɛ yira walasa mɔgɔw k'a dɔn ko mun bɛ sen na walasa mɔgɔw k'a dɔn la jeunesse de Kati n'est pas une jeunesse qui est là à s'asseoir pour voir l'injustice s'agrandir. Inch'Allah, la victoire va triompher. Merci. Cheikh Sadibou Togola, an bɛ aw fo kunnafoni dibaw kan an balakaw fo an ɲɛ b'u la cogoya min na ka sifinnakaw fo wulikajɔ la ne ka kuma tɛna janya k'a fɔ Kati jeunesse tɛna papier di autorité ma tuguni Kati kɔnɔ yan nɔ Kati dugukolo ko kɛlɛ la parce que papier kan ka di yɔrɔ min na an y'a di instance bɛɛ ma fɛn o fɛn bɛ yen n'a kan ka tɛmɛ yɔrɔ min na an y'a bɛɛ kɛ k'a fɔ autoritéw ye an ka papier kelen tɛ taa bureau kɔnɔ wa an tɛna mɔgɔ ka kuma lamɛn an tɛna sigi mɔgɔ si ɲɛkun tilenna autorité la k'i bɛna sinikan fɔ an ye k'i bɛ nin i yɛrɛ ka dumuni ta jɔrɔ ka anw jamana kɔnɔdenw anw Katikadenw ka dumuni ta tiɲɛ an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini baara min talen bɛ ka kɛ ka an sɛgɛrɛ nin an ye Sanafara sugu la n'i ye appareil munumunu i bɛna ye k'a fɔ sugu in bɛɛ jɔlen don an balakaw jɔlen filɛ u bɛ sotarama de ta u bɛ kilomètre hakɛya min boli nasɔngɔ nɔfɛ nafɛnw nɔfɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la an tɛ jɛn n'a ye an bɛ wuli sugu in an bɛna occuper an ye kunnafoniya sɔrɔ yanni nɔ k'a fɔ ko colonel magistrat dɔ de sen dalen bɛ ko in kan u ka terrain bɛ sugu in kɔnɔna la an b'a fɔ a colonel ɲɛna coloneliya o tɛ se ka kɛ k'i bɛna an ka foroba kɛnɛ ta k'a fɔ a camarade colonel tɔw ɲɛna dans les jours à venir an bɛna tɔgɔ d'u ma u k'a la sabali sinon an tɛ colonel Jala dɔn n'i bɛ insiste kan fiyewu colonel Jala an tɛ Jala dɔn n'i bɛ insiste kan wa an pɛrɛnnen don ka taa acquis de droit k'an ka sɔrɔtaw min ye ni an ka hakɛ ye k'a récupérer k'a fɔ an ɲɛna u ka sabali u ka nin sugu in u k'a to yen mètre kelen tɛ ta a la pareil pour tout Kati mètre kelen tɛ ta Kati dugukolo la bilen da tura mairie la an ye mairie tagaliko fɔ a mɛnna o an ye mairie tagaliko fɔ a mɛnna il n'est jamais trop tard bɔli min n'a bolodalen don mardi n'Ala sɔnna ni min kɛra o bɛ lakale de ni min kɛra o bɛ lakale de an ye dɔ kɛ kuma la an ye dɔ kɛ papier déposé la on va passer à l'action transition dɛmɛli Mali bɛɛ Kayi fo Kidali mɔgɔ m'a dɛmɛ ka anw bɔ mɔgɔ tɛ se k'a dɛmɛ ka anw bɔ an ye transition dɛmɛli min kɛ an b'a ɲini u fɛ au retour u ka ŋɔni bɔ Katikaw sen na ten an ma wari ɲini u fɛ an ma sanu ɲini u fɛ u ka an na lafiya an ka dugu kɔnɔ o ye jumɛn ye u ka an ka foroba kɛnɛw u k'u yɛrɛ situer an ye n'u tɛ complice ye u ka an ka foroba kɛnɛw u k'u yɛrɛ situer an ye an b'o de ɲini u fɛ ko ni sɛni ma couche mɛn k'a bɛ paraw mɛn kulu bɛ ɲini ka na se cɛncɛn ma salamu aleykum. Ne ye Musa Zan Jara ye conseil communal de la jeunesse n y'o président ye collectif min bɛ sigilen bɛ Kati yan nɔ min bɛ ka Kati dugukolo n'o ye espace public ye k'u lakɔlɔsi n y'o fana membre ye comme ale porte parole bɔra ka kuma sisan n'o ye coordinateur ye Cheikh Sadibou ka fara Félix kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn kɛlɛ in daminɛ Sanafara ta n bɛ kuma o kan spécifiquement mɔgɔ minnu tɛ Sanafara ta histoire dɔn an bɛ kɛlɛ la Sanafara depuis 2012-2013 an ka espace public nɔfɛ n'i ye Sanafara morcellement ta espace public min b'a kɔnɔ a espace public ka ca ni espace public 20 ye école place docteur place même hôtel place mais an ka autorité minnu bɛ yen n'o y'an ka mairie lakaw ye n'o y'an ka préfet lakaw ye n'o y'an ka domaine lakaw ye c'est que u y'an ka espace public ninnu tila bɛɛ u y'a bɛɛ vilipender à l'insu de la population mɔgɔ si t'a kalama i bɛ bɔ yan nɔ à quelques mètres d'ici école publique place de bɛ yan mais a feerela n'i taara bi étage de b'a kɔnɔ trois niveaux n'i bɔra yan an ka espace mosquée filɛ yan a fankelen dɔ nalen don soupassement k'a kɔnɔ misiri place i bɛ na yan nɔ an filɛ nin kɛnɛ min kan nin sugu de plan bɛɛ b'an bolo plan de masse b'an bolo
Ni yɔrɔ ninnu dira Alpha ma depuis 1993 décret la décret min b'a kati autorisé ko ka nin di à usage d'habitation ici titre 619 titre 618 o de dira kati la kati ma Alpha fɛ ko an ka sigi a kɔnɔ ni dun ye sigi fɔ i bɛ jama de fɔ n'i ye jama fɔ i bɛ kungo o de fɛnɛ fɔ an ka nin espace in filɛ nin an balakaw ka sugu place de don n'i ye yan ta k'a jate minɛ yan ye zone a bɛ fɔ yɔrɔ min ma zone extension mais a dira CMDT mɔgɔw ma a mɛnna mɔgɔ minnu fɔlɔ sigira a kɔnɔ olu ka so b'a kɔnɔ an bɛ bali ko la commune 3 mɔgɔw nana morcellement kura kɛ yan kan ka kati mairie to yen an y'a kɛlɛ daminɛ an ye alerte kɛ depuis 2014 waati min na Zirakɔrɔ bɛna so dɔ filɛ gitɔrɔnda la u nana sɛbɛn a da la ko état civil de Zirakɔrɔ dunfin an ye alerte kɛ an ka autorité la k'a fɔ nin ye ko dɔ de daminɛtɔ n'an ma kɔlɔsi a ko kɔlɔlɔ an si tɛ se k'a kunbɛn a waati u ma kala don ɲin na ka bɛn a ma bi an bɛ yɔrɔ min na ne yɛrɛ Sanafaraka n y'a woloden mɔden ye n bɛ yan nɔ n tɛ yɔrɔ foyi dɔn Sanafara kɔ mais bi an ka quartier fankelen bɛɛ minɛlen don dugukolo feerelaw fɛ minnu bɔra commune 3 la ka na papier t'u bolo i bɛ taa sɔrɔ depuis Kader bɛ maire la waati min na Kader ni dɔw farala ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ ninnu ŋanamu ka papier kolon bɔ yɔrɔ la o papier de b'u bolo hali sisan notification de b'u bolo hali u bɛ ka mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ n'o ye colonel ye n'o ye magistrats ye papier t'u bolo yɔrɔ nin na notification de b'u bolo u ye soit 36 min tigɛ an kan yan an t'a da dɔn yɛrɛ an ka espace public nɔfɛ yan an bɛ taa tribunal la u bɛ mun de fɔ an ɲɛna k'an ka dabɔ kɛlɛ in na o mana an tɛ duguden de an tɛ jamanaden dɔ de ya ou bien dɔ ye malien ye ka tɛmɛ dɔ de kan wa est ce que dɔ ka malien ka fisa ni dɔ ye ya an bɛ appel min kɛ k'a ɲɛsin an ka autorités ma bi Asimi u y'u seko kɛ armée an b'u fo u b'u seko kɛ an ka diplomatie la an b'u fo mais kiri baara ma k'a kɔnɔ dɛ Mali la bi gɛlɛya o gɛlɛya bɛ malien kan o ye injustice de n camarades da magala la k'a fɔ bi fantan ni faama kiri t'aw ni ɲɔgɔn cɛ tribunal la bi n'i ye an ka kɛlɛ ta bi k'a jɔ 100 o 100 99 o ye dugukoloko kɛlɛ de kati yan nɔ ka sabu kɛ mun ye parce que dɔw de nana don mairie kɔnɔ u mana ni ambition foyi ye dugu développer kama ni dugukolo feere tɛ parce que bɛɛ b'a dɔn bi wari bɛ sɔrɔ fɛn min na bi facilement o ye dugukolo de an ka dugukolo u bɛ ka taraki cogo sugu bɛɛ la titre foncier bɛ ka bɔ a la cogo sugu bɛɛ la o mana autorité tɛ jamana kɔnɔ o mana ministre de l'urbanisme et de l'habitat ale bɛ ka baara ye mun de o mana domaine responsable ka baara ye mun de o mana préfet ka baara ye mun de o mana an ka dugu kalifara mɔgɔ minnu olu ka baara ye mun ye n'o ye maire ye ils sont tous complices an t'a a fɔ bi ko an ma an nɛn don fɛn kɔnɔ k'an bɛ kuma quoi parce que an ye étape baden de kɛ ka se bi ma kumalasigi tɛ kumalasigi an ma min kɛ autorité tɛ autorité an ma don min kan donc trop c'est trop o de la an bɛ wele bila bɛɛ ma nin kɛnɛ in kan yan kati kɔni an sigilen an mɛnna bɛɛ bɛ katikaw dɔn bɛɛ bɛ kati jeunesse dɔn k'a fɔ ko mankankɛlaw de don k'u tɛ se dɔwɛrɛ la ni mankan tɛ u tɛ se dɔwɛrɛ la ni violence tɛ mais avant que an ka don violence kɔnɔ ou bien avant que an ka taa sariya contour la o b'a sɔrɔ an ye étape baden de brûler fo e yɛrɛ de k'i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ o ye jamana sugu jumɛn ye et an balakaw n'a fɔra ko pour que u ka t'u ka na san fo ka sotarama de ta parcourir des kilomètres yan an bɛ nin secteur min na CESCOM tɛ yan ni musow ko k'u ka jigin f'u ka mobili de ta parcourir des kilomètres a espace bɛ yan mun n'a tɛ exploiter mun n'a tɛ se ka exploiter décentralisation kɛra découpage kɛra communes dira yɔrɔw dira ɲɔgɔn ma mun na dɔ bɛ tigi base dɔ kan k'o y'ale ta ye k'a sɔrɔ autorité légitime bɛ yen IGM bɛ yen nɔ mun tɛna Kati ni Bamako délimité mun tɛ Kati ni Zirakɔrɔ délimité an y'a kuma kɛ ka sɛgɛn bi n camarade bɔra ka min fɔ pour ne pas trop m'aventurer dans le débat mais min kɔni kuma fɔ o de an bɛna appel de kɛ o y'an ka ultimatum ne o ye mardi de ni Ala sɔnna ma mardi prochain an bɛna bɔ an tɛ bɔ dɔ wɛrɛ la dɛ an bɛ bɔ contre l'injustice min bɛ ka kan an ka dugukolo nɔfɛ yan an tɛ bɔ dɔ wɛrɛ la dɛ an ka autorité min bɛ yan nɔ minnu tɛ ka se k'u jɔyɔrɔ fa an bɛ b'o de la an b'a fɔ an ka autorité de la transition mɔgɔw ɲɛna il est temps que u k'u ka responsabilité assumer o fanfɛla na avant que ça soit trop tard parce que an b'a dɔn an sigilen mɛnna an ye appel kɛ conférence de presse tɛ conférence de presse an ma min kɛ mais an ma lamɛn mɔgɔw y'a fɔ an ɲɛna nɔ ko karisa aw bɛ k'aw yɛrɛ sɛgɛn aw tɛ se ka nin kɛlɛ in kɛ an ye dɔw ka béton jɔ yan
ni so minnu filɛ an ye dɔw ta jɔ yan mais bi hali sisan bɛn b'a natɔ filɛ to sugu kɔnɔ yan espace marché hali sisan an sigilen ɲɛna bɛn nana ton sisan cɛncɛn na u bɛ mun de fɔ an ɲɛna k'an ta ye mankankolonci de olu ni sariya de bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ parce que juges b'u ka mara kɔnɔ procureurs b'u ka mara kɔnɔ u bɛ taa wari d'olu ma n'an taara olu b'anw minɛ k'an datugu b'u b'an na dissuader k'an ka kɛlɛ an bɛ kɛlɛ min na k'an tɛ tiɲɛ kan donc ni jamana sera o yɔrɔ la an bɛ mun de fɔ o yɔrɔ la mun de bɛ to anw yɛrɛ ma sisan o de y'an yɛrɛ kan ka responsabilité ta mais jamana in siniɲɛsigi y'anw de nous on va pas laisser à ce que dɔw kana tɛrɛnɛ an ka hakɛw kan u t'u ka hakɛw ɲɛnabɔ ka tila kana tɛrɛnɛ an ka hakɛw kan o de la an bɛ wele bila bɛɛ ma le mardi ni ala sɔnna ma an bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛ an bɛ bɔ direction la mairie foyi tɛ yen n'u tɛ se u ka démissionner foyi tɛ dɔ wɛrɛ tɛ ni autorité t'u ka responsabilité ta nous on va prendre notre responsabilité n bɛ bɔ kuma wɔɔrɔ la merci beaucoup